Telephone cinema. Jadi mereka boleh apa yang boleh latih. Ini sih. Mulai ini salah wile. Mulai mulai kita nggak mulai dong. Ada yang semua ni ikut semua ni tu. Kono buku besar lah, ane wala bangsa baru. Mereka kau ni mau buku bangsa kau ay. Muriya tere. Kalau mau deh jinan nasi mima. Ida so, bangsa be. Timeti wele, masa timeti. Timita baru dia nata timitu. Nak morge. Wege belum sudah orang ikan nama. Masa timiti mulik masih lah. Murugami mo asali kadiche ni omochi agorai nakatiri wele amidu itarika imaneburu jibira nakango ni fo jomfanai Mori panfiana kube jibirila udalo. To sebana mo fiana sebani ke fansi ma fa ko melenga udaini. Ka jibirila kele be kundigi. Nyetu woni nyela jebe melenga mi mulo jibirila kele be. Muzo Naunya sigi misru dala ba'uzu billahi minas sitani minar razim
والنصير وصابر على دم وجمعنا نجلا كبي الله يجينا كلبي بو كرافة بتاع كلبي jabita awajina telona muso ya jinaba inisu abarika barika tita kwanza ni mo efendi mo jagwe barika dali barika nyini nendo ni eto du mo ka so e ka sene lendo e bi barika da so de yera mor de mize ka nyana je bi doni ami barka dale ala ko mi mutabarik Allah ze bi hadal mulku wa huwa ala kulli shay kabir ni makala ndo ka ka dai ku idin e kulu mandala ta Simi bulu, masena shiboro, Jibril, kola simi bulu, mogabi palo ala, kasuri masebendeku, Jibril, kola simi bulu, alabi mogoso, fena, kola sina, minga boy hakili ma itemindado, komo we do atola. Single masri. Oh no, listen. Todo subhanallah. Ati mongabalo. Todo ya wadudu. Sanado ni andaje kuni bijarabi mogola mo bijarabi. Ni ba wuru ni sigi kana mo ni taji na ni dai ka sere istana. No ti bulo bati ni sigi kona kita tsira. Nana ni wadudu na taji kuni. Bijarabi mogola mo bijarabi. Sanga nyini do wadudu mo ani flawdu mo ni ka kejugo de bala de mo no ti mo so do ni na ba na sara na ya ala ba o jini sini parce que ma ho aka walu le saria to ne boni mo to ni so kiga mo wala la do ya makam sili silamu ta ka la jabana ba ko silamu ya jose duru ngoni Morga makle kele morga ati jeni sini wate mana abi farazumana ga moiga mana ke moriba de ni nakira ana meleke wa bela jabani ala itasma ya faka bo mi muloga ngo fanya na hozumana kele bidi no na ndo be sigile ni jeni ni nyon nege fali wa kemai fali mana kwele atuwato ati wa kema bwa malila tulungoro ni bonya na kele auti to ni mo ngele mbela ni ne mori o chugara ka ba nabi yele lati legi jedu inde ni legi jedu mo ka mori kana jedu de yala musu que yo me velo dara
yiri ndara falaw ka jigina yatimo ka daga bai mami be alimami be mi alimami sara do mi kerebu ko na sewuya alimami sara do mi falaw ko na ya Jokanai, koso tekele kapsa tiketai, na tikira mina tekele kapsa tiketai, na mindoro tekele kapsa tikepinali, amana guaida tekele kapsa tukukiri, mabe na foto, mabe na amron, musofla wale jina sikila, tono hatenge tambulo, todare jina kilemo, mino hatenge tambange, ni wolo mandiala, to tike blakuru, sako kamile kuti. Dengue bisa makuma bi kalo kalo kofe yani kilemo ko kofe bi ko ngoke ni mamaru jabe makuma makoko kofe mamina kuna kama ko fonda la to kuna kama min rofa akama ko famila famu kanene ni ndio tumende baraka kiakile kakia zakatajwa kena na kwa hapo kuni zile revo rango ni voyororo kama na ndugu kabili ngo ko bizi baraka kadiri doni ko kiade gaji la bibi le ngona no bana nona nani mo la bibi le zirana na nani mo bili tundi fulani kunyana kaya klebe mi akaburu noro fleban tale ngausa nyana machamai jebe bele bilo dala jebe Musa ebe ya mai na da amma ko gwan sange tahiya jigile fsara para na tuma tahiya jige ta farat ndido solo ni nyonje Mamadou Inisou. Ça fait beaucoup Mamadou Inisou, ça fait comme Mamadou Inisou. Ni Tony Kala ton boss, ça fait quand là. Anuma Fongo Saje et Gorogoba. Après la vie comment faire un côté de comme ça souffle quand on soigne la machama passer ta douleur tabiri ne doni tabiri globali niso ni karamu musofugo itina somoso jibiri ya to do mambay ni moru bafo no mo ti jarapana ko sabi ti la ti ko ka ci no ma vie
denkɛ dɔ ko fɔ k'a di o nɔ ko furukɔrɔ de bi sɔn san o san ka taa kaburu jura an bɛna ka baw faga mini to ye ka na ka misiw faga mini to ye ka na ka sɛw faga mini to ye mɔgɔ ni mɔgɔ t'i jɛ woro la o don kuma tɛ kama ma. Tarawele ni su kɔri baasi t'i la i bisimila da ka kun kan yan alhamdulillah an bɛ ala fɔ ka ala barikada sabu ala ye anw ni e jira ɲɔgɔn na su na n terikɛ n'o ye ala jaabi doso ye tile kelen mɔri a kun bɛ sira la ni ala ma kiti fɛn fɛn na o ti kɛ ala sɔnna a kun b'an kan mɛ a ma se yan fɔlɔ a ye n wele ko n teri ko n kanuba ani n terikɛ Seguba Tarawele a b'aw fɛ Segu i b'a kalama wa n ko n b'a kalama a ko wa ne bɛ sira la mɛ ne yɔrɔ ka jan a ka di n ye i ka taa n jɔyɔrɔ fa parce que a denbaya taara k'a di ale ma o ye koba de ye an bɛ Makan Kulubali fɔ o la k'a wale ɲuman dɔn i Tarawele i ni hɔrɔnya ala ka n'i sara kuma ma nɔgɔ anw ma anw tɛ se jamana kuma na kɛrɛnkɛrɛnma jama o jama bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada ka Sɛmɔri Tɛnbɛli fo ka Waramasa fo ka bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnma e yɛrɛ Seguba k'i fo i ni hɔrɔnya kuma ma nɔgɔ ne ma n bɛna 20,000 d'i ma i k'o don essence la ka segin ni ala sɔnna a ma n terikɛ i n'a bɛ ɲɔgɔn ye yan sini a bɛ yan i n'a fɔ sisan hali n'a ti yan n'an bɛ Segu yan an balolen don ni ala sɔnna Tarawele. Seguba Tarawele i dansɔgɔ i ko an bɛ Segu cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen fo Elhaji Amidu So depuis n bɛ Bamako fo sisan an bɛ communication na a bɛ aéroport la Guinée Conakry cogoya bɛɛ ko f'a kana ka bɛn ni ɲɛnajɛ ye Makan bɛ bonya n'a karama taga d'a ma mais ala m'a latigɛ vol bilala sini 5 heures du matin na a bɛ don ka bɛn ni 8 heures ye mais e b'ale dɔn ale b'i dɔn a ko yanni vol ka se ka don ni vol donna a b'i sɔn mais yanni vol ka don fana a b'i sɔn su na a bɛ Segu cɛ n'a muso jansa ko n k'a f'i ye ko Ayidara kɛ nin ko nin y'a teri de ye a kun dɔ fɔ ɲɔgɔn don ale bɛ se ka fɛn o fɛn k'i ye moriya la ko Jibi bɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ i ye moriya la su in na a ye Segu bɛɛ jansa ka Ayidara jansa ka Tɛnbɛli jansa ka Waramasa jansa ka Jigiyaburo jansa Segu Makan k'a jansa foyi ma tiɲɛ su in na a bɛ 100 d'i ma sini n'a nana a b'i sɔn tugun n'a y'i sɔn mun na i b'o fɔ yɔrɔ wɛrɛ o 100 bɛ a b'o d'i ma a terikɛ ko k'a bɛ 20,000 d'i ma k'a ko kɛ essence sɔngɔ ye sini n'i taara i ɲɛ da Elhaji Amidu So kan i yɛrɛ b'a dɔn mun bɛ bɔ a la ale ye layidu o layidu ta i ye ne de b'a témoin a ye layidu o layidu ta i ye depuis an ye ɲɔgɔn dɔn a ma deli ka fosi wa ale de ko k'a t'i janfa i yɛrɛ da sera a ma ko mori soma donso cɛ kelen mun ye baya jigi k'a t'i janfa ko Elhaji Amidu So o 100 bɛ yan ko k'a minɛ k'a d'i ma k'a bɛ yafa ɲini Segu cɛ a n'a muso fɛ mais sini inshallah a bɛ kuma i b'a ye Bamako ale tɛ se k'i janfa fiyewu e kɛra hɔrɔn ye ale ma ale fana ye hɔrɔn ye o 100 de ko k'a d'i ma k'a 20 filɛ nin ye ko k'a d'i ma animateurs jeliw aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sini n'an bɛ aw fana mun na aw n'o dɔn yen nɔ aw dan sɔgɔli ko Seguba i bɛ sira d'a ma an b'an ka sigi morikɛ ko k'a bɛ taa sigi tulubaratigi Zumana ale fana y'an wele k'a jɔlen don kɛnɛma a kun ka d'a ye Amidu fasa ka d'a ɲɛna mais a ko ko Amidu ka terikɛ fasa bɛ ka da k'a kun bɛ fɛ ka don ka bɛn n'a ye donc a bɛ kɛnɛma i b'a sɛnsɛn k'a don su ka jan i t'a sɔrɔ. I mana bolo ko asan tɛ boli wɛrɛ bɛ nalen wa Amidu So kumalen kuma bannen dɛ Makan k'i ni ce i yɛrɛ a bɛ diya o ala ka sini fana sigi kan.